An balima bamananga mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni bamananga kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw kan aw dangana bi kunnafoniw la kumabaw filɛ nin jɛkulu min sigilen don bɛɛ ni kelenya ni ɲɔgɔn dɛmɛ sinsinni ma katikaw fɛ u ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maa ma minnu ye u sigiyɔrɔ bila ka bɔ jamana camancɛ yan fan fɛ ni ka faaba sɛgɛrɛ Bamakɔ. Sanfɛ kalanso min ni o bɛ wele ko ECOSUB a fana ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin kalanden ɲumanw ma ni u ko ma ko meilleur étudiant a lajɛrɛ ɲɛmaaya tun bɛ maître Mutaka Tall de bolo. Aw bisimila bamananga kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan jɛkulu min sigilen don bɛɛ ni kelenya ani sigikafɔ sinsinni ma katikaw fɛ u ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maa ma minnu ye u sigiyɔrɔ bila ka bɔ jamana camancɛ yan fan fɛ ni ka faaba sɛgɛrɛ Bamakɔ ni dɛmɛ in baaraw bɛɛ kɛra bi sɔgɔmada in na Kati sanafara la a sereyara maa min fɛ Sirifula Jabaraniso tɔgɔ la Abdul Karim Sakɔ de tun bɛ a n'a ka jatala Daramani Mali an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Du kɔnɔntɔn ma 70 ni dɔɔni olu de garijigɛla ni dɛmɛ na dɛmɛ min n'a bɔra groupe de réflexion pour la consolidation de la paix et le dialogue intercommunautaire au Mali n'o ye bɛn ani kelenya o sabatili baaraw dɛmɛli kulu ye ka bɔ Kati olu de ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin an balimaw ma minnu ye degun sɔrɔ jamana kɔnɔ ka da lakanabalaya kan dɛmɛ min ye balo ye kabini malo la ani sukaro ani ɲɔ tulu fo ka taa se nɔnɔmugu ma ani donfiniw caman ani birifiniw caman sango an bɛ waati min na n'o ye nɛnɛ daminɛ ye a dɛmɛ tara ka ɲɛsin an balima minnu ma u y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ne ka laban ka welewelekan kɛ ka ɲɛsin maa ŋaniyaɲumatigi bɛɛ lajɛlen ma min bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma. An ka foli b'aw ye mɔgɔ minnu wulila ka cɛsiri kɛ nin ko in kɔnɔ k'an ka gɛlɛya dɔn an ye an bɛ foli di aw ma. Foli filanan ye juma ye o ye dugutigilakaw ye vraiment an ka foli b'u ye. Foli sabanan ye juma ye mɔgɔ minnu ɲana ma ka siyɔrɔ d'an ma ka bɔ en déplacement na kana bila bi la vraiment an ka foli b'aw ye. Kati muso kuntigi ale fana y'a yira k'a fɔ ninnu ye an balimaw de ye u ka laɲini tɛ ni lahalaya ye k'a b'a ɲini jamanaden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma katikaw u bɛɛ lajɛlen ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka na an balima ninnu dɛmɛ ko baw an ka jamana a dɔnnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn jigitugu de ye kabini lawale. Fɛn o fɛn n'a tulo banna fɛn o fɛn ye dɔn kɛ Kati musow n bɛ appel lancer aw de ma surtout minnu ye finiw di yan k'a fɔ finiw sera Mali b'a tɛ bɔli kɛ dɛ n'i ye fini mɔgɔ n'a ye fini don ni dumuni t'a bolo i ye dɔ kɛ mais a tɔ belebeleba bɛ kɔfɛ n'o ye dumuni ko ye n'o ye ji ko ye ji tɛ yan. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sababu ɲuman caman kɛ Mali ye jamana ye a ka dɔgɔ jamanaw cɛla dɛ hinɛ bɛ yan de makari bɛ yan de n'an ka dun o bɛ yan de. A baara in ŋaniya bɔra maa minnu na a ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ olu kɔni ye nin baara in ŋaniya ka ɲɛsin an balimaw de ma ka sababu kɛ jamana bɛ lahalaya min na ko a dogolen tɛ maa si la ko ninnu ka bɔ fo jamana fan wɛrɛ fɛ ka n'u yɛrɛ sɔrɔ Kati u ka laɲini tɛ nin ye ko nka n'a ma ɲɛ a latigɛla nin cogo in na dalimasa fɛ ko bɛɛ lajɛlen de kan k'i fanga fara ɲɔgɔn kan ka ŋaniya ɲuman ta ka ɲɛsin u ma ni dɛmɛ ye. N b'a ɲini maliyɛnw fɛ an k'an cɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an kana to ni koko pɛrɛnna basaw bɛ don ni ɲɔgɔn cɛ o kama a ka di n ye kosɛbɛ maliyɛnw ka bɛn maliyɛnw kana sɔn an ka to kɛlɛla mun tɛ an danbe ye o kɛlɛ o bɛ na ni jamana cili ye Ala kana jamana in tiɲɛ Ala ka jamana in kɛ an bɛɛ lajɛlen sago ye. Fɛn min ye Kati préfet ka ciden ye a y'a yira k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye ni Ala ye min lajarabi ni degun ye a mana bɔ fan o fan ka taa jamana fan wɛrɛ fɛ a bɔra ka so a nana ka so minnu ye nin waleya in kɛ k'a b'u fo k'u barikada ni ka laban k'a ɲini maliden kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi dɛmɛ tali la ka ɲɛsin an balima degunnen ninnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an bɔra ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo hukumu kɔnɔna na a ma mɛn. Ka kuma daminɛ ni minnu ye hakilina sɔrɔ n'o association ɲɔgɔn dɛmɛ tɔ mɔgɔw ye u ye hakilina min ta ni hakilina ɲumanba de ye parce que an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ye an taabolo dɔ ye o ye an danbe dɔ ye ka na dɛmɛ kɛ ni mɔgɔ ninnu ye o hakilina ɲumanba de ye an b'a dɔn nin bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nin bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ donc minnu sera an bi teri juguya tɛ dɛ teri juguya tɛ le droit dɔ de y'u sɔrɔ bi n'o ye k'u sigiyɔrɔ bila ka se anw ma yan o la o sera an minnu ma an de y'u jatigi ye jatigiya kɔnɔna la an kan ka dɔn an kan ka dɛmɛ min k'u ye an bɛ fitinin min sɔrɔ
an ka kariya ka dɔɔnin b'o la ka se ka u ka sigi jawbolo an fɛ. Ka kafo balo dilen kan, groupe de réflexion pour la consolidation de la paix et le dialogue intercommunautaire au Mali u ye donbolo fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin an balima ninnu ma musaka la min n'a ka girin. Sanfɛ kalanso min ni o bɛ wele ko ECOSUB a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin kalanden ɲuman ma ni u b'o wele ko meilleur étudiant. Ni bonyamasegin kɛnɛ in denfaya tun bɛ Maître Mutaka Tall de bolo. Lajɛrɛ in baaraw bɛɛ kɛra Hôtel de l'Amitié la Bamakɔ. An ka maa minnu ye a baara seereya Serifula Jabaramuso tɔgɔ la. Mariétou Diallo de kun don a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali. An ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Sanfɛ kalanso min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko ECOSUB alternance san 15 kɔfɛ san o san a bɛ yɛlɛma don a ka baaraw taabolo la. O hukumu de kɔnɔna la ɲina a y'a ŋaniya ekɔliden minnu ye kalan kɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan ka jɔnjɔn ta k'a di olu ma. An y'a sigi ka ekɔlidenw ka courage d'u ma u ka se ka dɔn ko n'u ye kalan kɛ u bɛ se ka bɛɛ bɛna dɔn bɛɛ b'a ye fana donc a b'u ka diɲɛlatigɛ taabolo sira jɛya pour que u ka se ka baara ɲɛnamaw sɔrɔ u ka se ka kɛ dugu kalankɛlabaw ye donc sini o bɛ kɛ an ka kunnawolo fana ye o bɛ kɛ ekɔli kunnawolo ye minnu ye kalan kɛ minnu ye bɛɛ dan u ka kilasiw la donc minnu mɔgɔ ma se ka tɛmɛ minnu na donc jɔnjɔn bɛ ka d'olu de ma bi a fɔ ekɔlidenw ye an ka génération ni génération minnu bɛ nalen k'u ka kalan kɛ u ka continuer ka kalan kɛ. Kalan de bɛ laban et kalan de bɛ a to u ka diɲɛlatigɛ bɛ ɲa. Sɔgɔmada na ne yɛrɛ nisɔndiyalenba de don ekɔli ye jɔnjɔn ta ka d'an ma donc k'a yira k'a fɔ ko san kɔnɔna na an ye baara kɛ an ye baara min kɛ donc u nana o bonyamasegin d'an ma bonyamasegin tɛ komi fɛn wɛrɛ ka bonyamasegin k'a d'an ma pour que an tɔ minnu ɲɛ b'an na k'olu fana ka sɛbɛ ta donc an ye min kɛ o fana ka se k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ donc ne nisɔndiyalenba don n yɛrɛ t'a dɔn n bɛ min fɔ parce que ni terikɛw invité n terikɛw bɛna donc olu bɛ ye donc nisɔndiyalen don o bɛɛ ye n ka fierté fana ye quoi mɔgɔ bɛ ne ka niveau la min bɛ ne dugu ma fo ka taa kɛ minnu bɛ jardin na bɛɛ de k'i cɛsiri parce que jamana mɔgɔw b'anw de la parce que i b'a dɔn ni kalan tɛ bi na foyi ɲɛnabɔ man di foyi fɛn bɛɛ bɛ kalankɛlaw de bolo an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de i ma kalan i ma diplôme sɔrɔ ko i bɛ baara sɔrɔ mais i bɛ baara sɔrɔ mais i danyɔrɔ de don donc n bɛ wele kan fɔ bɛɛ k'i cɛsiri ka kalan kɛ parce que o de bɛ munɛ bɔ an na don nataw la. Ni jɔnjɔnden kɛnɛ in a bonya ni a karama o taara k'o di Maître Mutaka Tall ma a ye denmisɛn ninnu encourager kosɛbɛ ni k'a yir'u la k'a fɔ kalan de bɛ jamana in bɔ nɔgɔ la wa olu de ye sini ɲɛsigi ye walasa jamana in kun ka se ka kɔrɔta diɲɛ ma k'a ye dɔnkilidalaw ye maaw nisɔndiya kosɛbɛ ni ka tila ka ni jɔnjɔnden kɛnɛ in kun cɛ ni tilela fana dun ye. Jɛkulu min ni o bɛ wele ko ANAC Mali u ka lajɛrɛba tago fɔlɔ baaraw kɛra ka bɛn bi sibiri ma ni o ye assemblée générale ye walasa ka se ka u ka bureau kura sigili baaraw kɛ. Lajɛrɛ in ɲɛmaaya tun bɛ Mali jamana ministre so bolo min ka cɛw ɲɛsinnen don bololabaarakɛlaw ka koɲɛw ma u ka nɔnabila Serifula Jabaramuso tɔgɔ la Sadio Sidibe de tun bɛ a n'a ka jatala Seydou Ɲare an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Walasa sɛfan sɛden fo ka taa se sɛmara u bɛ se ka bila bala cogo min na an ka Mali kɔnɔ o de kadara kɔnɔna na jɛkulu dɔ sigira sen kan minnu ka baara bɛ na kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin olu ma ni a jɛkulu tɔgɔ Association nationale des accouverts du Mali fo ka taa se olu dɛmɛbaaw ma lajɛrɛba in sen fɛ u ye bureau kura sigi kɛ bureau kura min ni maa tan b'a kɔnɔ ni a ɲɛma kura ye Mamadu Sidibe ye association in ma dɔ ka fɔ la ko a sigikun dɔ fana bɛna kɛ sababu ye min b'a to ka baara di maliyɛn dɔw ma minnu ka baara bɛna kɛ sɛmara ye an ka jamana kɔnɔ. Association min créé filɛ nin ta comme aw yɛrɛ tulo b'a la accouverts du Mali mɔgɔ minnu bɛna ni sɛfan ye ka bɔ kɔ kan ka sɛdennin tɔɔrɔ Bamakɔ yan ni y'o association ye donc mɔgɔ fɛn fɛn n'i bɛna ni sɛfan ye ka bɔ kɔ kan ka n'a tɔɔrɔ an ka Maliba in kɔnɔna la ka baara di mɔgɔ ma minnu bɛ chômage la parce que n'i y'a mɛn i bɛ sɛfan kɔni tɔɔrɔ i bɛna n'a ye mɔgɔ de bɛ min ka machine kɔrɔ mɔgɔ de bɛ min bɛ a traitement kɛ mɔgɔ de bɛ min fana b'a feere i ye donc anw y'o association ye anw ye nin créé pour que an ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka nɔbɔ ko la anw ka association in sigi ko fɔlɔ de bi ye an ye lajɛrɛba in min kɛ bi CCM na n bɛ CCM mɔgɔw fo u y'an bisimila u ka yɔrɔ la an ye lajɛ in kɛ kun min kan o de ye ka tɔn sigi tɔn min bɛ Mali sɛden tɔɔrɔlaw k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka fara ɲɔgɔn kan u ka laɲini ye min ye gouvernement yɔrɔ u ka laɲini ye min ye u ka clients yɔrɔ u b'a fɛ ka message min passer u ka jɛ ka kan kelen fɔ kɔnɔ jɛlen de bɛ bi fɔ jɛkulu y'o ye de minnu b'a la bi ani minnu bɛna kɔfɛ an bɛ bɛɛ bisimila bureau min sigira maa tan de bɛ bureau in na
biro ɲɛmɔgɔya an y'a taga di Mamadu Sidibe ma. maa min sugandira ka kɛ jɛkura in ɲɛmaa kura ye ni o ye Mamadu Sidibe ye a ka fɔ la ko baara caman bɛna sigi sen kan san 5 nata in na min b'a to Mali sɛmaralaw olu bɛ se ka kaɲɛ cogo min na diɲɛ yɔrɔ tɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senegal, Guinée fo ka taa se jamana tɔw ma ko sabula n'i y'a ta ka jateminɛ sɛmara ta fanfɛla la ko Mali bɛ kɔfɛ kosɛbɛ ni ka tila ka sɔnni da formation ko kan ni o bɛ tali kɛ manifun kalanni sɛmara ta fanfɛla la. Ne si bɛ yɔrɔ min ne tun b'a fɛ ka recul ta ka tɔgɔ di ka kɛ kɔfɛ dɔɔni ka kɛ au moins président d'honneur ye mais ko u ma sɔn o ma ko parce que n ka expérience u besoin de ne ka expérience la pour que ka association démarrer moi donc n ko n ye san 1 d'u ma ka n bɛ kɛ association président ye san 1 inchallah n'Ala sɔnna ma pour que k'u dɛmɛ ka association taa ɲɛ association ye sɛ mara ni sɛden minnu société minnu bɛ sɛdenw bɔ o association de don mais sɛ mara problème ye min ye Mali la c'est que il faut qu'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma minnu bɛ accouvage kɛ olu dɔrɔn tɛ mais il faut que a tɔgɔ di vétérinaire il faut que producteur il faut que basse-courrier il faut que tout le monde ani minnu bɛ aliment dilan minnu bɛ a tɔgɔ di sɛw ka dumuni dilan sɛ dumuni il faut qu'an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an bɛɛ y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma inchallah san 5 kɔnɔ Mali sɛ mara bɛ taa ɲɛ kosɛbɛ État ka an dɛmɛ ka frontière sécuriser pour que a tɔgɔ di sɛ wɔrɔw ni sɛ kamaw kana don jamana kɔnɔ kana an producteurs concurrencer problème ye min ye o ye formation de ye hali n'i ye sɛden bɔ ani n'i ye sɛden bɔ ni sɛden ka ɲi ni a taara ferme na ni minnu bɛ baara kɛ ferme na n'u ma former baara tɛ ɲɛ hali dumuni ko fana ka gɛlɛn parce que yan nɔ bɛɛ b'i ka dumuni dilan norme ti dumuni ninnu na alors que normalement norme de kan ka kɛ sɛ ka dumuni na. maa min minisiri nɔ labila kɛnɛ kan a y'a ka nisɔndiya jira k'a fɔ ko ni lajɛrɛ in ye ko ɲumanba ye ko sabula a bɛ kɛ sababu ye ka sɛmara bila ba la an ka jamana kɔnɔ ni ka tila k'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka dɛmɛ tɛ kɔ tigɛ k'a ɲɛsin baaradako in ma. Ni lajɛ in kɔni nafa ka bon parce que fɛn o fɛn bɛ bɛn fɔ o kɔrɔ de ye bɛn kɔni mana kɛ ko o ko la ɲɛtaa bɛ sɔrɔ o la donc o kama ministère tɔgɔ la an nana k'u jukɔrɔma tenten k'u dɛmɛ pour que o ka bɛn ka sinsin ni bɛn sinsinra baara bɛ kɛ ka ɲɛ o la fɛn o fɛn bɛ bɔ o ka baara kɔnɔ a bɛ kɛ baara ɲuman ye an fana bɛ a permettre an ka appui fana tɛ manquer o la waati. An b'aw ladonna k'a fɔ ni jɛkulu kura in ni o ye association nationale des accouverts du Mali ni o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn fɛn bɛ tali kɛ sɛfan tɔrɔli sɛdenni fo ka taa se sɛ mara ma k'olu de bɛna k'a ka baara kuntilennaw ye an ka jamana kɔnɔ ani fana a dayɛlɛlen don maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye min b'a fɛ ka kɛ sɛ marala ye. biologisiw ka jɛkuluba a ye don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin kɛnɛya ɲɛɲini baara nasiraw ma nin kalo in tile 6 ka se a tile 8 ma a kɛra Centre International de Conférence de Bamako CICB la nin baara in sereyara maa min fɛ Sirifila Jabaranso tɔgɔ la Amadu Kamara de tun bɛ a n'a ka jatala Seydou Ɲare an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Wasa ka se ka biologiw ani laboratoire an ka jamana kɔnɔna na k'u kɛ nafa ye ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ma kɛrɛnkɛrɛnniyala banabagatɔw kulu min sigira n'an b'u wele ko biotechnologisiw u ye wele bila farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ taw u bɛɛ lajɛlen ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ tile damadɔ kɔnɔna na yasa u ka se k'u ka dɔnniyataw falen ni ka hakili jagabɔ ɲɔgɔn fɛ baara nakura siraw fɛ minnu bɛna kɛ nafaba ye ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ma. An ka jateminɛw y'a yira ka fɔ diɲɛ sereke 4 donna ko dɔ la kɛnɛya taabolo bi ni ko kɛnɛya ye kelen dɔrɔn de buganw ka bana a bɛ se ka ɲagata lase adamadenw ma fiɲɛ ji olu bɛɛ ka bana a bɛ se ka ɲagata lase adamaden ma donc an ko fɔ an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kɛnɛya sinsinla kelen ye donc an y'o de jati minɛ comme o de bɛ diɲɛ sereke 4 bɛɛ kɔnɔ bi an ko il faut que an ka Mali autorités hakili lajigin ko an bɛ se ka ko kɛ pour que maliyɛnw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ kɛnɛya taasira fɛ
cogo min. Ni sigili baku fɔlɔ in n'an b'a wele ko première journée internationale de biologie technique n'a baaraw nun donna Bamako faba kɔnɔ a bi tali kɛ daku min na o de ye laboratoire ninnu u lasagoncogo ɲuman an'u baaraw danŋɛnɛmali jamana kɔnɔdenw ye ka sanga ni kɛnɛya o sabatiliko ɲuman bina kun kan ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya banabagatɔw. Nin baara in ye min ye a bɛ ka kɛ kɛmɛ la mais Mali dɔrɔn ko tɛ diɲɛ bɛɛ de ko don. Farafina jamanaw caman nana parce que an bɛ kumana fɛn minnu kan a kow ka ca farafina de ka ca donc fɛn minnu don an b'a fɔ fɛn min ma ko laboratoire ye yɔrɔ min ɲɛɲinini bɛ kɛ min na donc an bɛ min kɛ an bɛ ɲɛɲinini de kɛ ni mɔgɔw man kɛnɛ donc ni dɔgɔtɔrɔ y'a lajɛ ni a bɛ fɛ k'a dɔn fɛn min b'a la donc a bɛ se k'a ci anw ma an b'a ɲɛɲini k'a jateminɛ k'a sɔrɔ min don k'a lasegi dɔgɔtɔrɔ ma walasa a ka furakɛli ka se ka k'a ɲɛ ma donc o de ye laboratoire ye donc nin ye min ye yan laboratoirew sifaw de farala ɲɔgɔn kan minnu bɛ baara kɛ yiriw kan yiriw ka kɛnɛyali minnu bɛ baara kɛ baganw ka kɛnɛyali minnu bɛ baara kɛ mɔgɔw ka kɛnɛyali minnu bɛ baara kɛ ji saniyali ni fɛnw na donc o bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan olu laboratoire mɔgɔw de nana ka na u ka hakilinataw kɛ kelen ye parce que taabolow de b'an na fo taabolow ka kɛ ka k'a ɲɛma walasa baara min bɛ kɛ jaabi min bɛ di a ka se ka kɛ jaabi ɲɛnama ye fili tɛ min na bɛɛ ka kɛnɛya kama. Lajɛrɛ in a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen wasa Mali biologisiw n'a laborantenw ka fara a ɲininikɛlaw ani farafinataw ni diɲɛ fan wɛrɛ taw u bɛɛ lajɛlen ka se ka u hakili jagabɔ fɛɛrɛ kura ni dabali minnu bɛna tigɛ ka ɲɛsin banaw nacogo an'u kunbɛnni ma ni ka sɔrɔ ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila baara kɛbagaw ma u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wasa laɲini ye min ye u bɛ se ka sabati cogo min na. N bɛ k'a fɔ cogo min ni laɲini kɛra an ma école de ye kalanso a kɛra an ma kalanso de ye an ye fɛn caman de faamuya parce que minnu nana ka bɔ Afrique fan tɔw bɛɛ la ani minnu nana ka bɔ Faransi an y'a ye bɛɛ b'i ta kɛ cogoya min na donc an bɛnna kan kan an k'an baara kɛcogo yɛlɛma parce que n'o tɛ an ka jamanadenw tɛ hɛrɛ sɔrɔ kɛnɛya taasira la. donc bɛɛ farala ɲɔgɔn kan minnu bɛ dɔnni kɛ u nana n'u ka dɔnniw ye ka n'a yira tɔw la k'a yira k'a fɔ ko kuraw bɛ yen nɔ an tun b'a kɛ ten kɔrɔlen a ye taa sisan nin sira fɛ o de b'an ka baara ɲɛ ka taa fɛ donc tɔw bɛ yen nɔ olu ye a lamɛn u y'a faamuya u ye kalan sɔrɔ donc ka hakilinataw lataa ɲɛ donc o baaraw de kɛra nin tile fila in kɔnɔna nin tile saba kɔnɔna na. Hakili jiginna an b'a yira u la k'a fɔ ko laboratoire ni biologisiw u kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ min boloda nin ye ni ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ a bɛna kɛ sababu ye wasa don nataw la fɛɛrɛ ka sɔrɔ banaw ni u kunbɛnni cogo la. Bamakɔ sigilen a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye tuguni ka ɲɛsin maa minnu bɔra diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka fara Mali taw kan u bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyaliba sɔrɔ u ka baaraw kan ni ka sanga ni u ka laɲini sabatiliko ɲuman ye. Société Aminata Konate a ye nisɔndiya kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni juma tɛmɛnen ye CICB la ka sanga ni a ka jɔnjɔnba sɔrɔli ye min ni ɲɛmaayaso y'a yira k'a fɔ nin kɛnɛ in kan ko nin jɔnjɔn in sɔrɔla Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la o kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ye ladilikanw ta k'a ɲɛsin Mali jamana sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ma nin baara in seriyara maa min fɛ Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Mamadu Ben Sherif Sumanu de tun bɛ a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali u y'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Bon an bɛ an ye nisɔndiya ni bonya ni karama min bɛ yen ni jamana y'a sɔrɔ le 2 novembre tɛmɛnen Faransi n'o ye jɔnjɔn ye Afrique bɛɛ lajɛlen na Mali kɛra o jɔnjɔn tabaga ye Société Aminata Konate n'o ye baaramuso ye ni mɔgɔ caman b'a dɔn ni Maliyɛnw yɛrɛ danaya da a kan bon o ka jɔnjɔn belebele min sɔrɔla Faransi kɛnɛ kan an bɛ yan bi o nisɔndiya la nisɔndiya min bɛ ne la o de ka yira Maliyɛn bɛɛ la k'a fɔ a ye n dɛmɛ k'an ka wara faga o ka sɔrɔ wara kunkolo bɛ anw yɛrɛ Maliyɛnw bolo nin min filɛ nin ye bi nin ye Mali bɛɛ lajɛlen ka kunkɔrɔta de baramuso ko a bɔra Burama ko la a bɔra baramuso yɛrɛ baarakɛlaw ka ko la a bɔra Mali ko la a kɛra Africain bɛɛ lajɛlen ka kunkɔrɔta de bi bi in na diɲɛ kɔnɔ bon o nisɔndiya de bɛ ne la k'a lase Maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka dɔn k'a fɔ sodɔn jiridɔn yɛrɛdɔn ni ɲɔgɔn tɛ hadamaden yanni an ka bolokɔni ɲɛ kelen ɲɛsin mɔgɔ ma o kɛ fɛn ye an ka ɲɛsin an yɛrɛ la parce que bi bi in na Mali kelen don Mali tun kelen don sugu de
bɛɛ lajɛlen min ka produit feere Mali la mais fɛn tɛ Mali bolo k'a yira diɲɛ na bon bibi na an ye produit sɔrɔ n'o ye baramuso ye k'a yira diɲɛ na bi Mali drapeau bɛ ka kɔrɔta n'a ye diɲɛ fan 14 bɛɛ la bi bon o ye malien bɛɛ lajɛlen ka kunkɔrɔta ye an k'an jija an ka d'an yɛrɛ la surtout jeunesse malien an ka d'an yɛrɛ la an ka dɔn k'a fɔ fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ tout est possible baramuso yira mɔgɔw la bon maintenant an ka d'an yɛrɛ la an ka k'an yɛrɛ fɛ n'an dara yɛrɛ la ka k'an yɛrɛ fɛ jamana ni a bɛ dingɛ min kɔnɔ bibi na mɔgɔ si se ka bɔ dingɛ kɔnɔ ni anw yɛrɛ jeunesse tɛ Mali jeunes tɛ malien dɔrɔn de bɛ se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ bi an bɛ mɔgɔ ye bi n'o ye tubabu ye o ye farajɛ a bɔra yɔrɔ yɔrɔ bi ka na a bɛ nana a yɛrɛ ka intérêt de kama mais Mali intérêt bi malien yɛrɛ de bɛ se k'a défend o la ne bɛ min ɲini jeunesse fɛ an ka d'an yɛrɛ la an ka sɔn an yɛrɛ projet mun b'an bolo an k'an jija an ka réaliser an kana sigi ka mɔgɔ kɔnɔ an k'an jija k'a d'an yɛrɛ la n'an dara an yɛrɛ la an mago bɛ min na an b'a sɔrɔ. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnbaga sɔrɔlenw don. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye farafina jamana ɲɛmaa dɔ ka sin k'i dantigɛ k'a fɔ wari dunda min bɛ faransi kan fɔ jamanaw kɔnɔ farafina n'o ye sefa ye nafolo min bila bɛ farafina jamanaw fɛ walikɛlen faransi jamana kɛn bɛ ka farafina jamana nunu nafolo minnu bila a ka wariso kɔnɔ ni k'o kɛ garanti ye ko jango sefa ka se ka basigi ni farafinde caman kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ farafina joli bɛ ka min faransi jamana fɛ ko nafolo in ka lasegi a farafina jamanaw ma Benengaw ka jamana ɲɛmaa Patrice Talon de kɛra nin kuma fɔbaa ye baro dɔ senfɛ min kɛra ani faransikaw ka kunnafoni jarinso fila ni ɲɔgɔn cɛ France 24 ni RFI ko in kɔni fɔra Benin jamana ɲɛmaa Patrice Talon fɛ nka k'a fɔ ko kuma dɔ bolo d'an bɛ kuma min bɛna kɛ farafina nafolo bɔ kuma ye Faransi wariso kɔnɔ ka farafina jamanaw lasɔrɔ o kuma fɔ tɛ fɔlɔ a kɔni dɔn bɛ k'a fɔ wari kura kan ka na farafina tile bi yan ba jamanaw kɔnɔ min bɛ wele ko ECO faransefa nɔna o kuma kɔni daminɛna ka ban farafina tile bi yan ba jamana ɲɛmaw fɛ kɔrɔfɔ in fɔlen jamana ɲɛmaa Patrice Talon fɛ Faransi mi da ka bonbo ye faransikaw ka ministre min ɲɛsin bɛ nafoloko ma n'o ye Bruno Le Maire ye ale y'a yira k'a fɔ faransefa ko kuma na Faransi jamana kɛn tɛ ka foyi wajibiya farafina jamanaw ka farafina jamanaw a bɛ bɔ olu de ye u ka fɛn dɔ dajira Faransi jamana na u b'a fɛ faransefa ko a ka labaara cogo minnu na dakuru ɲɛ kelen faransefa a dunni n'a dunbaliya farafina Faransi kan fɔ jamana ninnu kɔnɔ farafina ma ɲɛmaw de kan ka fɛn dɔ de dajira Faransi ma ɲɛmaw la ko Faransi ma ɲɛmaw tɛna foyi jagoya farafina Faransi kan fɔ jamana ninnu kan nin kɛra Bruno Le Maire ministre min ɲɛsin bɛ nafoloko ma o ka kumaw ye Faransi jamana kɔnɔ nafolo ninnu ma nato ka bɔ Faransi jamana wagande kɔnɔ falen min kun bɛ kɛ sefa ni euro ni ɲɔgɔn cɛ ni Faransi jɔlen kun do o nɔgɔya siraw kan o bɛɛ lajɛlen bɛ bin ka bɔ yen daw kɔni bɛ ka se ko i ma dɔɔni n'a kun fɔra ko ECO ko dafaraba ti ye ani faransefa ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛra nafɛn ye Benenkaw ka jamana ɲɛmaa kɛ ko min ye nin ye ka sonsan ko a wuli ka fɔ don nataw la farafina nafolo ninnu kan ka labɔ Faransi wagande la k'u lasegi farafina jamanaw ma maa bɛ se k'a jigiya k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya na sɔrɔ don dɔ la farafina jamanaw fɛ nafolo ko sera ka kɔni. Guinée-Bissau jamana ɲɛmaa Jose Mario Vaz ale bi ani CEDEAO bɛ ɲɔgɔn na ni o ye farafina tile bi yan ba jamana 15 ka tɔ ye olu kun ye kangari gwɛlɛn d'a ye ka kuma dɔ d'a ye ka fɔ yan'o cɛ a ye gouvernement kura min sigi a ka gouvernement in di gouvernement kɔrɔ ka to a nɔna min ɲɛmaaya kun bɛ Aristide Gomes bolo n'a ko k'a y'o di Jose Mario Vaz ma sɔn CEDEAO ka kuma ma nka a ye maa kura min da k'o kɛ ministre ɲɛmaa ye o yɛrɛ de y'a ye k'a fɔ baara bi sɔn ka gwɛlɛya ale bolo Faustino Imbali a y'a ka walanzɛmɛ gafe ka taa tɛngu jamana ɲɛmaa Jose Mario Vaz la ko barisabu ka daa kan ko bɛ ka taa cogo min na ni maramafɛntigiw tora k'u kunda Guinée-Bissau jamana kan n'o ye CEDEAO kɛlɛcɛw ye o b'i n'a fɔ ale de y'a ka jamana se kɛlɛ mɔ ni o ni tiɲɛna a la ale tɛn'o dayɔrɔ sɔrɔ a fari la o kumana ale ti kɛ sababu ye ka jolibɔ lase a ka jamana kɔnɔ a ko nka ko ale jiginna CEDEAO la tɔ min do a man ka kɛ jamana maratɔn ye jamanaw de fara bɛ ɲɔgɔn kan k'a tɔ sigi nka CEDEAO ka bagabagali kɛ fɔ ka t'i da don jamana dɔ kunkanko la k'a ka sariya boli o jamana masina kan ko fɔ a ka k'a ɲɛnata ye ko CEDEAO ma ka kɛta kɛ k'a b'i n'a fɔ CEDEAO bɛ ka Guinée-Bissau jamana mara bi Jose Mario Vaz kɔni ma sɔn Faustino Imbali ka baara bilali mɔ barisabu ka daa kan a kalenka don k'a fɔ a tɛ segi a kɔ CEDEAO kɔni gɛn bɛ ka kuma dɔw di a ma ko yan'o cɛ
n'a mi kile u ka sira tile ka u yɛrɛ n'a lajɛ ka sira kurata ka ɲɛsin a ma n'o ye ɲangiw ye o ɲangi fɔlɔ bi se ka kɛ a jeli ye nafolo la wali kelen ka don a nɔfɛ jagoyanin fin yɛrɛ la n'a kɛra banfɛn ye ka fanga bila jamana ɲɛma Jose Mario Vaz ye wele da a ka surasiw ma k'a ye gouvernement kura min sigi k'u ka dɛmɛ k'a gili don surasiya ɲɛmaaba ye a jira a ka surasiw la k'a fɔ maa si ka n'i da don politikimaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mankan la u ka to u dagayɔrɔ la ka politikimaw to u ka politiki kɛlɛ la. Camerouningaw ka fangasinamatɔ ɲɛma Maurice Kamto min minɛnen kun don n'a bilara kɔsada in na novembre kalo tile 9 sibiri in Cameroun duguba la Douala a kun b'a fɛ ka nisɔngoya taama dɔ boloda nka fanga y'a yira k'a fɔ sira tɛ di a ma a ka kɛ maa in yɛrɛ bilara ka bɔ kaso la octobre kalo tile 5 tɛmɛnen de nin y'a siɲɛ sabanan de ye Maurice Kamto n'a ka fanga ɲini dɔ MRC b'a fɔ k'a bi nisɔngoya taama sigi sen kan fanga bi ban mu san 2018 jamana kuntigi kalataw la a kun ye cɛbɔ ye a ye kwa da jamana ɲɛma Paul Biya kwa la o y'a bi nka kun y'a jira k'a fɔ a ma jɛ ni bini ye ko namara kɛra o nisɔngoya taama dɔ de senfɛ n'a minɛna k'a datugu kalo 9 kaso a y'o kɛ a sɔrɔla ka labila ka bɔ kaso la octobre kalo tile 5 tɛmɛnen kabini Maurice Kamto kɔni bilara maa minnu bi a jateminɛ olu y'a yira k'a fɔ a manga sumana dɔɔni n'a ma kɛ novembre kalo tile 2 tɛmɛnen Bafoussam-kaw fɛ yen Cameroun ni tile bi yan b'a fɛ k'olu waar'o la ka jigin maa minnu ka k'u ni tiɲɛ a taara yen kɛnɛ kan ka taa sibila kɛ ka ɲɛsin maa bilew ma maaw y'a ye Cameroun yɛrɛ don dɛmɛnenw a jateminɛ kun bɛ ka kɛ jamana basigilen ye nka san damadɔ in kɔnɔ a bɛ ka daba wuli kɛ k'a sabu kɛ a ka ɲagayanfan fɛ Boko Haram bamanji jɛkulu o ye ɲɛsin a mɔ ye niw tiɲɛna ka basigi tiɲɛ ye tilebiyanfan fɛnɛ fɛ Anglɛkan fɔmayɔrɔ marabolo filaw kɛmɛ ka wuli k'u jɔ ko fɔ u ka kɛ u dama jamana ye adamadenya hakɛlapasa jɛkuluw kɛmɛ ka jira k'a fɔ Cameroun ni fanga ma lajɛ ka sigi ka fɔ kɛ ni o Anglɛkan fɔmayɔrɔ ma murutilenw ye k'a y'i ta kɛ nekɛnɛ karaba ye maa ba saba k'a y'o de bɔnɛ a nin na wa Amérique jamana yɛrɛ kɛmɛ k'a ka hinɛ caman tigɛ Cameroun ni jamana na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jago nasira kan u gɛngun bɛ ka nɔgɔya sira dɔw kɛ Cameroun ni jamana ye u y'o bɛɛ bi k'a fɔ adamadenya hakɛ jateminɛ tɛ a fanga fɛ. Brezilikaw ka jamana ɲɛma min ye Brezil jamana mara ni maa caman gɛngun bɛ k'a jira k'a kɛ misali ye jamana mara cogo la k'a sabu kɛ a ka kumaw la Brezil jamana kunna Brezil kɛra setigi jamana dɔ ye u ko jamanaw minnu ma ko pays émergent nka jamana ɲɛma bɔlen fanga na a ye maa min jira ni musolaka don ko Dilma Rousseff ni kala taara o ye o sigira jamana kunna o ka kumaw ni gɛlɛya bɛnna Brezilikadenw na coci cayara musolaka nɔfɛ fo a jagoya wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la a wulilen ka bɔ a jɔyɔrɔ la furanjɔrɔ fanga ma ɲɛma minnu nana olu nana tɛgɛ kɛ jamana ɲɛmakɔrɔ sigilen la a ma min a ma bɔ ni o ye lula ye k'a fɔ a ka kumaw na jamana ɲɛmaya la tajibɔ cakɛda dɔ kun bɛ yen ko dunko juguya kɛra o tajibɔ cakɛda fa fɛ ko Petrobrasi ko jamana ɲɛmakɔrɔ lula nɔ bɛ o la a kɔni kun ye fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye k'a fɔ jugukaw de don fanga kura min n'an bɛ o b'a fɛ de ni k'a kun don jagoya a minɛna k'a datugu a kanuba caman jigi kun bira ka tigɛ a ka ko la k'a sabu kɛ kiiri o kiiri n'a y'i bolo mɔnɛbɔ o nɔfɛ ko bɛ se ka k'a bila kiiri ye o y'a tɔ coron ka taa jamana sanfɛ kiiribulonba Cour suprême o de n'an bɛ sariya kura ta k'a jira k'a fɔ a man kan jamana ɲɛmakɔrɔ lula ka datugu kaso la k'a sɔrɔ kiiriw bɛɛ lajɛlen ma kunjɛ kiiriso wɛrɛw bɛ yen a kan k'i bolo mɔnɛbɔ yɔrɔw minnu nɔfɛ ko n'a b'o cogo la k'a man kan ka to kaso la o y'o sariya se ta k'a labila nka jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma min kun bɛ yen n'o yɛrɛ de ye sonsan k'a wuli ka kɛ a ka k'a lase kaso la don ma Sergio Moro n'a bilama n'an bɛ kɛ jamana ɲɛmakura Jair Bolsonaro ka minisiri ye minisiri min ɲɛsin bɛ kiiri ko ma o kun y'a jira k'a fɔ ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a bila yɔrɔ min ka jamana ɲɛmakɔrɔ lula datugu ni sariya wɛrɛ nana k'a labila ka bɔ kaso la kɔni ko b'a jira k'a fɔ yurugu kɛlɛ min bɛ senna Brezil jamana kɔnɔ ko tiɲɛ tɛ ko barisabu ka da kan ko jamana ɲɛmakɔrɔ lula ye dunkojuguya caman de kɛ sanfɛ kiiribulonba nanen a jira k'a fɔ a ni bilali ka kan Sergio Moro y'a jira k'a fɔ jigilatigɛ don yurugu kɛlɛbaw ma. O de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaaya so fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nataw.